Auzubillahi mina shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salatu wa salamu ala rasulillah imam mursalina sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, an bɛ Ala fo k'a waleɲuman dɔn lahaya bɛɛ la, an b'a fo waati bɛɛ. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi el aliyyul el azim. An y'an sɛmɛ Ala la, masa min tɛ jigi tiɲɛ. An y'an sɛmɛ Ala la, sɛmɛyɔrɔ tɛ jɔni na ni masa min tɛ, kɛyɔrɔ tɛ yen, fɔyɔrɔ tɛ yen ni masa min tɛ. An bɛɛ sɛmɛnen b'ale de la, silamɛ den n'a ba bɛɛ. Wa ne ye n sɛmɛ Allahu subhanahu wa ta'ala la ka duwawu kɛ. N bɔra bi ka bɔ de ka duwawu kɛ Mamala ye. La Tambajɛri, kuma min bɛ ka circuler, ne t'a dɔn tiɲɛ don wa nkalon don wa, ne t'a dɔn dɛ. Mais Mamala, n bɛ duwawu k'i ye, parce que mɔgɔ min n'i ma juru dɔn, i bɛ juru sara dɔn. Il y a 3 ans passés, i ye don bilenmanba dɔ ta ne ye. Ni ne fana y'a mɛn ko ko dɔ b'i da la, o tiɲɛ ni nkalon, ne bɛ bɔ joona, n bolibatɔ ka duwawu kɛ. Ne bɛ se duwawu dɔrɔn de la bi, ne bɛ duwawu de k'i ye. Mamala, Ala ka hɛrɛ k'i ye, Ala ka barika don i la, Ala ka limaniya di a kɔ hɛrɛ, Ala k'a d'i ma. Ni tiɲɛ de don, Nabila Isuf ka kasola don kɛra cogo min, ni tiɲɛ don, Ala k'i ta kɛ ten, a kɔ hɛrɛ ka bɔ ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye, Ala k'a d'i ma. Ni tiɲɛ fana tɛ, Ala kana kɛ tiɲɛ ye. Limaniya ye Ala ta ye, Mamala, Ala k'a d'i ma. A bil'i kunna ko n bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ko n hakili b'i kan, parce que ne tɛ ɲinɛ dɛ, ne tɛ fisiriwale dɛ. N'i y'a kɛ n ye, hali ni ma kuma, a bɛɛ kɛra ɲɛna, Ala ɲɛna. Ne bɛ yɔrɔ min na bi, Ala b'a sɛbɛn. Wallahi, ne tɛ fila la. Bɛɛ b'i yɛrɛ jogo dɔn, bɛɛ b'a dɔn i bɛ Ala ka fɛn min kɛ, bɛɛ b'a dɔn min b'i ni Ala cɛ, fo n'i y'i tugu. Mamala, n bɛ dugawu k'i ye k'a ɲini fɛ, ya Alahu ya Rabi, i ka courage ta. I bɛ cogo min na, bɛɛ ko ko silencieux, i tɛ kuma o, ale bɛ to yen cogo in na. Ne bɛ dugawu k'i ye dɛ, Seyidila Tambajɛri. Wallahi, n kelen ni Ala kelen bɛ dugawu k'i ye. N sigilen b'a k'i ye, n bɛ wolo kan b'a k'i ye. I bɛ bɔ nin na fana ni Ala sɔnna ma, parce que bɛɛ b'i diinɛ ni ŋaniya bolo. I bɛ fɛn min sɔrɔ, i b'a di fantanw ma, i b'a di misikinaw ma, i b'a di yatimɛ ma, i b'a di yatimɛdenw ma. A bɛɛ kɛra Ala ɲɛna. N t'a janya, min bɛ ni la, n yɛrɛ de b'a dɔn. Wolomuso bɛɛ kan ka tɔɔrɔ bi ni Mamala ta fɛn ye. Awɔ, wolomuso bɛɛ kan ka tɔɔrɔ Seyidila. A bɛ nɔgɔya ni Ala sɔnna. Ala k'i ɲuman bɔ, Ala k'i kisi, Ala k'i tanga, k'a kɔ hɛrɛ d'i ma. N bɛ dan nin yɔrɔ in na. Bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan, silamɛ bɛɛ, an ka duwawu kɛ, an ka duwawu kɛ. Maa si tɛ da kunna di dɔn, a bɛɛ bɛ Ala de bolo. Ne kɔni bɛ duwawu la. Ayiwa, bɛɛ ka duwawu kɛ, wolomuso bɛɛ ka duwawu kɛ. Alhamdulilayi. Salamu alaikum wa rahmatulahi wa barakatuhu. Baarakɛla nin bɛ fɔ baarakɛlaw de ma, mama ni ɲɔgɔnna mankan bɛ wuli baarakɛlaw de kɔ. Ala ma kunkolo lankolon di jɔharamɛkɛ mun ma, jɔharamɛkɛ mun tilennen don, n'i ti nkalon tigɛ, i ti maa janfa, i ti lawuli tiɲɛ, i ka kuma misɛnnin man ca, mɛ kɛwale ka bon. Hɔrɔnkɛ nɛnkun mana diya ka diya ka diya, a ti laban fiyewu f'a ka nkalon tigɛ. Jɔharamɛkɛ nkalon tigɛbali Tambajɛri, anw b'i kɔ. N bɛ Ala dali ye ka kira dali ye. A fɔra arabukɛ mun ma ko kawusu kiyasu kawusu nɛmatulayi adiyatulayi ruwatu sika. Ruwatu sika kɔrɔ ye di? Ko Alahu taala ye jurukisɛ mun ca nin na a ka alaya bolo ye, ko mɔgɔ jugu tɛ se k'o jurukisɛ tigɛ. Mama, o tɛ se k'i tigɛ sa, an mɛ adamaden bɛ kuma de k'i kalifa masa ma min tɛ kalifa tiɲɛ. An k'an jigi kɛ Ala ye, an k'an jigi kɛ kira ye. A fɔra arabukɛ mun ma